bon ko an ye nin firika minnu fɔ hari bi wagatiw de kosɔn sinon murjiyaw yɛrɛ filɛ arizaw kalite 4 de don mais wagatiw de t'a bɔ k'a bɛɛ faranfasiya bon ale ko sisan ni hakilina minnu filɛ ko sisan u bɛ jamana in kɔnɔ hari n'a y'a sɔrɔ u tugu t'u yɛrɛ wele ko jahamiyaw mais i b'a sɔrɔ an ye jahamiyaw ka hakilina minnu fɔ a bɛ mɔgɔw la jamana in kɔnɔ bon an y'a fɔ cogo min komi karamɔgɔw yɛrɛ bɛ lahala min na a dɔw bɛ kalanyɔrɔw yɛrɛ la u bɛ kumasera u bɛ denmisɛnninw kala u la hari ni mɔgɔ min ma denmisɛnninw kala u la a bɛ profiter ka nin hakilinaw fɔ denmisɛnninw ye kalanyɔrɔw la an bɛ se ka mun kɛ k'an yɛrɛ kɔlɔsi k'an ka denw kɔlɔsi bon an bɛ mun kɛ o ye de min ye daraso minnu filɛ misiriw la ten an kan janto ninnu na ka fanga dɔw la ka barika dɔw la k'u matarafa parce que dɔɔnikɛbagaw ko ni ko kura donna la cogo o cogo mais ni e b'a kɛ k'a kɛ komi salafu y'a kɛ cogo min nafa ni barika bɛ e t'a la ka tɛmɛ n'a y'a kɛ ni ko kura in t'a sɛgɛn masala salafu la ka taa ciden tile sebaw taabinaw o y'a sɔrɔ kalansow ma jɔ madrasaw ma jɔ jamiyaw ma jɔ kalan bɛ tun bɛ kɛ misiri dɔ kɔnɔ halakaw de la misiriw kɔnɔ seeguw bɛ sigi halakaw de la ka mɔgɔw lakala aqidaw la aqida kitabuw la misiriw kɔnɔ donc diɲɛ filɛ ka kɛ cogo min an fana ka barika don o misiri halakaw la dɛ karamɔgɔ ɲumanw ka ɲini aqida kalanmɔgɔ karamɔgɔya kalanbagaw ani aqida dɔnbaga u ka halakaw kɛ misiriw kɔnɔ ka denmisɛnninw lakala aqidaw la aqida kitabuw la bon hari ni mɔgɔ min yɛrɛ e ma kala ka se degere dɔ ma i ka Sheikh Salih Fawzan ka sarahu dɔ ta k'a fɔ mɔgɔw ye ka deresiw la ou bien ka Useymin ye aqida kitabu min saraha o dɔ ta i k'a fɔ mɔgɔw ye misiriw la ou bien Abdurajak Badiru n'a ɲɔgɔnnaw u ye aqida kitabu minnu sarahu olu ta i ka taa olu la kalan mɔgɔw la misiriw la nin de ye sababu min ni anw yɛrɛ bɛ se ka an yɛrɛ kɔlɔsi u ka bidaw ma an bɛ se k'an ka denw kɔlɔsi parce que Ibn Useymin ko rahimahullah tuma min u y'a ɲininka n'i bɛ jamanaw la bidiya ka ca ye fanga bɛ bidaya la ye hari ni e tora ka bida mɔgɔw fɔ ko araduko ka ube k'u tɔgɔ fɔ ka araduko ka fitina na fiɲɛ ka bɔ fanga bɛ wudu de la i b'a kɛ cogo di a ko e ka sunna bange e ka sunna kala ka sunna bange bil Qur'an wa sunna a ko ni e ye sunna bange ka ciden ka sunna bange mɔgɔw ye ni mɔgɔ min ye sunna don a ɲɛ ma ko kataw bɛ taa n'a yɛrɛ kataw bɛ taa n'a yɛrɛ e ka sunna bange dɔrɔn ni sunna bangera mɔgɔw cɛ la jɛnsɛra mɔgɔw cɛ la u yɛrɛ bɛ kataw min na u ye sunna faamu mɔgɔ yɛrɛ bɛna ka kataw dɔn n'a yɛrɛ a bɛ bɔ a la k'a sɔrɔ e m'a fɔ a ye donc ale ko ale bɛ min fɔ sunna de ka bange a ka sunna lakala mɔgɔ de la ka sunna bange ni sunna lakarala mɔgɔw la ka sunna bange kataw caman bɛ a bɛ taa k'a sɔrɔ mɔgɔ m'a fɔ a tigi ye a bɛ taa n'a yɛrɛ a b'a bila donc an bɛ min fɔ o y'o de kalan de ka kɛ dɔɔnikɛbaga sabatilenw fana ka kitabuw dɛ an bɛ olu de ɲini k'olu de kala k'olu de lakala mɔgɔw la n delila k'a fɔ yan n ko a bɛ a duraru saniya kɔnɔ a jiju 16 n delila k'a fɔ yan n ko ne ka cɛkɔrɔba delila k'a fɔ n ye depuis kinto fiqhu kalan na a ko madarasa fɔlɔ min madarasu ni jamiya fɔlɔ min dilanna diɲɛ kɔnɔ o y'a sɔrɔ karamɔgɔba minnu bɛ Bukhara ani Samarkandi karamɔgɔw sigira ka kasi o ko diina tiɲɛna minnu ye madarasa in dila ko diina tiɲɛna mun na ko an ye nin dila pour arabukan ka dɔ de diina de ka dɔn o ko a ye diina tiɲɛna o ko diina filɛ ni marataba donna la ni mɔgɔ min sera marataba dɔ la a na tanu diplôme na ta ka d'i ma sahadaw na ta ka d'i ma mɔgɔ dɔw bɛ don dɔɔni la a ma dɔn ni ala ye a ma dɔn ni dɔɔni daamu ye a bɛ dɔn ni diɲɛ de mɔgɔw bɛ don dɔɔni la ka dɔɔni ɲini u ma dɔn ni diina ye u ma dɔn ni dɔɔni daamu ye u dɔra ni diina ni diɲɛ de ani marataba o ye diina tiɲɛli de a ye kuma in fɔ n ye denmisɛnninya la
atoran hakilila me fodondola abe samuga kata sambi sabala saudia kakara mo baw nete mo silla me jiala kam mo sika kitabu kala ni wulute dondola nya me sew sal fawjani na arajola ijatul qur'an antum bo lamme odela tumamu ya nyinin ka sheikh muhammad ibn wahhab ka dawala akon ni ba fe ka sheikh muhammad ibn wahhab ka dawa chogo bedo kitabu do be aduraru shaniya fi ajabiyati najdiya akon muhammad ibn wahhab ka dawa chogo be bola akobali ala kofe ala ta kofe ba muru min be ulu bolo dawatu salafiya la ko kitabu ndero aduraru shaniya a do 98 febe ani 600 sambul muga ni woro 98 aya soro ndogoni do tara almurala nya Allah medro nya wole ngo kitabu do ga duraru seniya anyiniye aye kitabu ntogota jijur tan woro aya saka chikana nya muraja nshera jijur tan woro yoro la dro jijur tan woro na nya chokorben ka kuma soro ko madrasa ni jamia folo min shi njora jiyan kono tumami doni ke baka bamunu tumbe jiyan kono usigra ka kasire ko dina chiyana ni marataba donna dina la kaba depuis demiseni fitina betano ani tanuni delila donc tanuni delila deli donna duskun kono ale ka kuma fo ala kama aka ke ko ke ala kama o be dogoya ala de dina chiyana depuis yo ulu ka wakati madrasa wa anka jamia wudu munu nyere ba fo ko tawhidi ka giri tawhidi barasibila tawhidi ka giri tawhidi ban farade depuis folo ulu ta foy tunte kala la fana ni aqida nyuma unte ani arabu kanyuma an ka kala nyoro fulite arabu kando ite aqida do ite boto chokodo bali buika aqida yere de tinya ki ka kunkolo yere de nyagambi mugo tara kala nda kani fa na fare me abeta kala ka bo jamiala na dongora ni fa be kele de la hali sallikola hera bo kala unatisa mudir masara madarsa mudiru do ya fonne yere kun wala kafu ko wallahi ko aleman nimisa foy la ka madarsa ko bo tellement que dina tinya min bala sisa dina yerete kalala rabu kante kalala qur'anate kalala abekera wonyine fe har wodi ato yem mamur mutar senkete nyinenka ko kala nyoro la nin sahada ko min be bo aw ko dusun kala sika ke iddu sukum be kala se chogode ako tiala ko nin sahada ko min do na dina la no diplôme ko doni ke bawo de ya do uyu kai si hadu de ke amba jigi si hadu min kadi ni ya kataw kala ka ya fuma sino istihadu min do ko ma be sababa made ako depuis demiseni fitini nani ni sahada ni diplôme delela ani tanuru ni kado ako dina kanuni ka fenke ala kama ka ke ala kama be dogo duskun kono de abe demisenu tinya de abe dogo duskun kono mbane ma hari wo do ye ewa video do chimma demiseni do be sigi ka qur'ana kala be wori filaka ka qur'ana ke komi ewa donkili danna na be donkili ke wori be filaka chokomi ninte ka qur'ana yere lagose ka hayba bola ka ewa islamiya lagose kafiru nyekoro donc ka kanyinin kali jabi ka surunya min ba to ni anyere hakilina jugu min ba ke kado jamana ni kala nyoro wala nan ba fe kanyere ala ta kofe kanyere kisi kandon kisi ukanado ni hakilina jugu ni bidiya wala karamugo nyumo ka sigi misiru kono aqida kitabu ku dersudi kitabu tauhid minye ewa aqidatu wasatiya libun taymiya ukasigi misiru kono kanunu lakala demisenula kanunu lakala jamala ala ta kofe ninde beke sababu e kankisi ni hakilina juguma sino ni aqida ma ko de ato Cheikh Gumbaje ko akum mugo do be diplôme doronte gene diplôme bawde bu bolo fiqhula nahawla arabu kanna sarafula shifru fil aqida me ba sura aqida fam fil zero foite akubal mudarrisina akube karamugo de sorobo mugo la kala jamia wala kala nyon la me aqida la sifru salafia doni la sifru foite ute salafia do karamugo bado abe mugo la kala te salafia do akob diplôme baba bolo doctorat do docteur
dugutoriya do fulamu ba bula te salafiya do ta aqida do ibn baz aba ka kitabu kono hadisul masa o ba kono yembalimaw o karamogo caman be hari fawjani yode fo ya nyinin ka ko yala karamogo be soro na ta aqida to ko karamogo caman be ta aqida do abdurrajid rajihi fana kasifu subuhati aka kasiti fulo be fulana nabe kasifu subuhati sarahu ako karamogo be faqihu la yufarru bayna tawhid wa rububiyya wa tawhid uluhiyya ako karamogo be mufassiru tafsir kalangana la yufarru bayna tawhid wa rububiyya wa tawhid uluhiyya karamogo do fiqhu kalambagangana abesi ka kiri tige yere kene fiqhu ye me tawhid rububiyya ne tawhid uluhiyya tu bo nyogona akoy be tafsir kalangana soroye tawhid rububiyya tawhid uluhiyya tu bo nyogona akoy be se kan nahu kalambagangana soroye sarafu kalambagangana tawhid rububiyya tawhid uluhiyya tu bo nyogona arabu kandum bagangana tawhid rububiyya tawhid uluhiyya tu bo nyogona lugha karambongana tawhid uluhiyya tawhid rububiyya tu bo nyogona fo aqida de kakala fonka aqida kitabu de kalta e maharan kari salam muqaddima fle arsala kam muqaddima bebe salafiya de ka me o arsala kalambago de ba do aba fu jamana ko salafiya ire bidiyai irsala bi jadil khairawani akam muqaddima be salafu ka aqida me o arsala kalambago de be jamana ko be majabi malikiya ka unu ka dogotura nu ka diplomu banu ka sahada baw ko salafiya ire ye bidiya de nimbe famu chogodi kiyado aqida makala yorola famuto yorola wala hari saudiya yere fule saudiya mu dewndum kalande unto jamia kala indroma kalande ni ewa iba madrasat ni jamia ibe ewa gouvernement ye ewa doni munum bila madrasa la sankono kaku kala ibe ulu kala ni iba soro shegu dobi bolo haramun nunun dola kelena ibe siga korode madina haramu ni shegu ti bolo ni be siga koro mimbe makka iba soro makka haramu shegu bi bolo ibe siga koro ni mimbe riyadi de iba soro misiri mimbe shegu do de bi bolo ibe sigo koro de ka kitabu ta agida kitabu ta o bolo kelen fo ka bepa hadisa kitabu na agida kitabu ba ta kelen fo ka bepa de uluma udde unto madrasa kalande unu de unto madrasa ni jame bolo kalante sira de dirima kido kalanna kile de dirima kido kalanna me ate komi koy kalanna ko fo ika sage kata karakara mo de la ika sage ka murajawu de ke nulu ye do yoro yirila e wa doni la fo yire kata sigi doni ke bawo de ka kitabu kay ku muraja doni haqiqa ye minye ika se ko do bo ambe min fo mo ye oyo ode aye sage kata karamo bawni doni ke baga nyumaw aye sage katu ka kitabu sarahulumma anuka aqida kitabu anuka son lameli akase ka aqida do aka sunna do aka tafando awirela jami'a nunun tede sagata bo ko muso do ko ale ka cɛ fɔlɔ la min ye ni mawludu ko ye a sen tuntɔ la mo mais comme sisan a bɛ mawludu ko in na a bɛ mawludu kɛnɛw kɛ wariw bɛ d'a ma o wari minnu bɛ d'a ma mawludu kɛnɛ sigilenw la o wariw de bɛ kɛ k'olu ka balo sa ale k'olu dun o bɛ cogo di an b'o min fɔ n balimamuso ye a bɛ kɔnɔndiya k'i cɛ ye fɔlɔ dɔnna ko minnu na a b'u bila cogo min n'a y'u bila alhamdulilayi n'a m'u bila u bɛ kɔnɔndiya tɛ se ka k'a ye sani mawludu kɛnɛ wari e yɛrɛ ye dankaniya sɔrɔ mawludu kɛnɛ wari dɔnna marabolo min na ni se b'i ye fo ka t'o malibolo in ba ni e bɛ se ka dumuni kɛ n'i yɛrɛ n'i ma se a ma i b'o kɛ ni o se t'i ye e ka balo dilolen bɛ ale de ma
e b'i ka balo in dun ale min y'a ɲini kojugu la junubu b'a la e y'i balo in dun a dagalen dɔ ye k'a dun u ye Bunaw minnu ɲininka nin na Mawuludu ko tɛ dɛ anw fa ye mori gana de a bɛ mori baara kɛ a bɛ wari minnu sɔrɔ balo cogo wɛrɛ t'anw bolo an b'a kɛ cogo di a ko a bɛ mori baara min ka junubu b'a kan a bɛ wari minnu sɔrɔ junubu b'ale de kan mais n'a y'u dɔn nafakati ni balo de la aw ye a nana aw ma ni sira dagalen de ye aw ka nafakati de wajibilen b'a kan ni balo cogo wɛrɛ t'aw la a y'a dun baasi tɛ aw la ko dɔ ko sunkalo juru b'ale la mais a t'a dɔn hakɛ min dɔn e yɛrɛ ka jate dɔ minɛ dɔrɔn k'a fɔ juru hakɛ dɔn hakɛ bɛ min ne la ou bien kalo hakɛ min bɛ ne la n'a cayara cogo cogo a tɛ tɛmɛ nin kan o b'o hakɛ jate minɛ i b'o so dɔnnikibaw y'o de fɔ ko marasandi jaka bɛ bɔ cogo di marasandi si b'i ka jaka jate dɔn min k'a bɔ marasandi si valeri bɛ min na i b'o de jate donc e b'a sɔrɔ e ye marasandisi dɔ ta 1000 mais e b'i ka jaka jate dɔn min marasandisi i b'a feere 1400 de i bɛ 1400 de jate ka jaka bɔ geleni bo ko dɔ ko ale ka ciga foro geleniw de bɛ na n'a ye ciga dɔn o b'a bɔ ko dɔ ko a bɛ se ka asidi dɔn ciga kisɛ la k'a dɔn n'u y'a dɔn u bɛ sa u bɛ cogo di bon fɛn ɲɛnama minnu filɛ nin ye ni mɔgɔ min y'a dɔn e bɛ se ka kisiw la k'u gɛn k'a sɔrɔ i m'u faga i bɛ se ka kisiw la cogo min k'a sɔrɔ i m'u faga i b'o de kɛ mais ni yɛrɛ y'a dɔn fɛn ɲɛnama filɛ a b'i tɔɔrɔ kisi cogo fana t'a la n'a fagali tɛ a dagari k'a faga a bɛ daga i ka asidi dɔ ciga kisi la n'a y'a dɔn a bɛ sa mais i ni mɔgɔ minnu bɛ o yɔrɔ la i bɛ mɔgɔw kibaruya i bɛ sigiɲɔgɔn kibaruya n'a ye gɛlɛni min satɔ ye a kana kantigɛ k'a dun dɛ parce que asidi de b'a la n'a y'a dɔn a kana taa kasara las'a ma i bɛ mɔgɔ kibaruya n'o ye dɔnnikibaw ye min fɔ a la سبحانك اللهم ربنا بحمدك أشهد أن لا إله إلا أنت أستغفرك وأتوب إليك bon ko an ye nin firika minnu fɔ hari bi wagatiw de kosɔn sinon murjiyaw yɛrɛ filɛ arizaw qualité 4 de don